Aw minnu sɔgɔlemana bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ aw fo ka yira la ko bi ye ntɛnɛn ye uti kalo tile 17 san 2020 an ka bi bakurubaw sa olu ye filɛ min bɛ tali kɛ lɔgɔli karamɔgɔ o lafasalitɔ olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ min kɛ walasa u ka sariya sen 39 baaraw bɛ se ka waleya cogo min na teliya la o kɔ min ni o ye tubabuw ka kɛlɛbolo manfi ni a bɛ wele nazarakan na ko force barkan ko olu ye ɲɛma kura sɔrɔ ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Buye Aidara ale an ka jamana maa yele kelen dɔ ye ka da ka kodɔn ani a ka maaya baaraw kan politiko nasiraw la sa an b'a dɔn ko min ni o y'an ka jamana politiki maaw ye olu caman bɛ taa fɛ walasa ka taa u ka baaraw da yira la min bɛ tali kɛ hali jamana maracogo kibaruyaw kan o siratigɛ la min ni o ye Ima Mahamudu Diko ye ale bilara M5 RP jɛkulu maa dɔn ye alamisadon tɛmɛnen uti kalo tile 13 ka taa Ɲoro Sirifike ka taa ale kumaɲɔgɔnya fɔ a dagayɔrɔ la Ɲoro du Sahel o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko min ni o ye kumaɲɔgɔnya ye Buye ale y'a yira ko an bɛ waati min na ko bi ko min ni o ye M5 RFP maaw ye ko ale ni u bolo tɛ ɲɔgɔn bolo ko ka da kan don tɛmɛnenw la k'u ye kuma caman fɔ ale yɛrɛ ma ani a ka denbayaw ma a ko nka min ni o ye Ima Mahamudu Diko ye a ko o ye danayama ye wa danaya bɛ ani o cɛ kami waati jan a k'a b'o la kurakuraya ka tila k'o la sɛbɛntiya k'a yira ko maa min don ko maa ladiri don a k'a b'a ɲini M5 RFP ɲɛmaw fɛ k'u ka to Diko kɔ ko a dalen b'a la n'u tora Diko kɔ ka to Diko ka laɲiniw kɔ ko min ni o ye u ka laɲiniw ye ko bɛ se ka sabati teliya la a ko k'a b'a ɲini M5 RFP maaw fɛ min ni o ye u ka laɲini ye jamanakuntigi ka walanbila kibaruyaw la a ko nin waati in na k'o tɛ ale fɛla ko ye ko hali ni o y'a sɔrɔ kabini san 2018 san ale y'a yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na ko min ni o ye jamanakuntigi Ibrahim Bokar Keïta ko ale ni a tɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ ɲɔgɔn bolo diɲɛ baara foyi la tuguni ka d'a kan ale ka jamana maracogo ale y'a ye cogoya min na ani a bɛ ka waleya cogo min na bi ko olu tɛ cogoya kelen ye a ko min ni o ye an ka gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye Bubu Sise a ko hali ni o y'a sɔrɔ u nana kuma caman fɔ a ye waati tɛmɛnen na minnu si tɛ tiɲɛ ye a ko u ka jate minɛ hakilisigi la min ni o ye ɲuman ye walasa jamana bɛ se ka basigi cogoya min na teliya la walasa jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i sago sɔrɔ jamana in kɔnɔ bɛn ani kɛlɛ la cogoya min na. Lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasalitɔ minnu jɛra ka u bolonɔ bila sɛbɛnna kabi ɔktɔburu kalo tile 15 san 2016 olu ko nin waati in na k'olu nisɔngoyalen don ka d'a kan olu ni an ka jamana marabaw u kun y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na don tɛmɛnen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la zuliye kalo tile 17 san 2020 k'a yira ko min ni o ye sariya sɛbɛn 39 min ni o kan ka waleya a ko olu ka jateminɛw na ko o baara olu bɛ ka sumaya o siratigɛ la o ko k'a daminɛ bi tɛnɛndon uti kalo tile 17 san 2020 k'olu bɛna baara ɲɔngiri kɛ baara ɲɔngiri min ni o bɛ daminɛ bi fo ka taa se don nataw la k'u ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin jamana gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka minisiriso o ɲɛmaw nin waati in na ni o ye lɔgɔlidenw ka minisiriso ye ni a bɛ wele ko ministère de l'éducation ko o ɲɛmaa dɔw k'olu bɛ ka u bolonɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn min ni o kun ye bɛnkan sɛbɛn ye u bɛɛ kun bɛnna min kan don tɛmɛnen ninnu na k'a yira ko min ni o ye laɲini ninnu ye olu ka se ka sɛbɛntiya cogoya min na a ko olu bɔra kalama balenako la k'a yira ko min ni o ye sɛbɛnfura ye ni o ye bɛnkan sɛbɛnfura ye ko minisiriso ɲɛmaa dɔw olu kɛlen bɛ ka namara dɔ boloda ko o siratigɛ la min ni o ye baara sɛbɛn ye k'olu bɛna o daminɛ bi tɛnɛndon uti kalo tile 17 min ni o ye lɔgɔlisow ye k'u ka olu bɛɛ lajɛlen datugu kimɛni ni o ye examenw ye ko o minnu bolodalen don ko o si tɛ boloda tuguni min ni o ye cakɛdaw fɛn fɛn ni olu bɛ baara kɛ lɔgɔliko i n'a fɔ kapu ka taa se fo lɔgɔlisow akademiw ani u ka ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu ka daminɛ bi la u k'u b'a ɲini u ka tɔnw ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa ni laɲini ninnu k'olu bɛ se ka waleya cogoya min na jamana fan bɛɛ u k'u b'a ɲini halisa gouvernement fɛ a ka segin a kɔ joona maa minnu ni olu kɛlen bɛ ka nin namarako in k'a boloda ko ka u bɛɛ lajɛlen ɲanki ɲankila min ni u ka kan
ka daa kan a ko bɛnkan sɛbɛn min ni olu ni gouvernement kun y'a signé ko a baaraw waleyali ko a bɛ ka sumaya kojugu o siratigɛ la k'u b'a ɲini gouvernement fɛ walasa olu ka segin ka taa kalansow la ko fo bɛnkan sɛbɛn baara ninnu a ka daminɛ ni ka olu k'a ye k'a fɔ ko a baaraw bɛ ka matarafa cogoya min na teliya la. Kɛlɛbolo min ni a bɛ wele ko Barkan ni o ye tubabu ka kɛlɛbolo mɛn an ka jamana kan nin waati in na ni u bɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kojugukɛla min bɛ an ka jamana kan u bɛ se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔrɔyanfan ni a camancɛ yanfan ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ni ale ye Général Marc Gourou ye. Ale taara an ka jamanakuntigi dagayɔrɔ la Kuluba jumadon tɛmɛnen ni o ye uti kalo tile 14 san 2020 walasa ka taa jamanakuntigi kumaɲɔgɔnya. O kumaɲɔgɔnya senfɛ a ye a seereya jamanakuntigi ko a bɛ waati jan bɔ min ni o ye Barkan sɔrɔdasiw ye olu ni an ka finitigiw k'olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo min ni o ye kɔrɔnfɛ baara caman ye. A ko o baara ninnu k'olu bɛna waleya ani k'u caya kosɛbɛ walasa se bɛ se ka sɔrɔ juguw kan cogo min teliya la ka daa kan min ni o ye kɛlɛ in ko bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ don. A ko a bɛ a sarati ko min ni o ye G5 Sahel bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ni o ye Mali finitigiw ye k'u n'olu le ka bolo ni ɲɔgɔnma baaraw ka ca kosɛbɛ. A ko ale ka fanga kɔnɔ ko o tɔ bɛ sinsin halisa walasa laɲini ni o bɛ diɲɛ bɛɛ ka laɲini bi ye banbagaci ni kojugukɛla min bɛ an ka jamana kɔrɔyanfan ninnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔ yɔrɔ min ma ko la zone des 3 frontières ko o bɛ se ka kɛlɛ ni ka o wuli ka bɔ jamanaw kan walasa jamana ninnu u bɛ se u ka yiriwali baaraw daminɛ bɛn ani keleya kɔnɔ cogoya min na. Ni lakana kibaruyaw bɛ dansiri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ a yira u la ko nin baara bɛɛ lajɛlen waleyara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolo di ɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ ko a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.